foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigilen ni a k'aw bisimila a kɛnɛ kan aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan yirala k'a fɔ ko dankari caman de bɛ ka kɛ nin waati ninnu na Gawo mara yɔrɔ ninnu na fɛn min ye sɔrɔdasi Mali sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔw kan ye Banba ani Tasowa mara ninnu na awa fo ka taa se fo Burɛn cercle kɔnɔna na u bɛ kan ka kɛ dankari gɛlɛnbaw ye sɔrɔdasiw kan hakaja Mali sɔrɔdasiw u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la awa u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ka fara u kan dansago kɛbagaw kɛlen bɛ ka daga sigi ka siraw tigɛ mɔgɔw la bato siraw ani sirabaw fɛn min kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye mɔgɔw ka magoɲɛfɛnw n'u ka mobili talu tɛmɛli siraw la ka se a dugu ninnu kɔnɔna na an mana tulo la an bɛna kuma fɛn min ye dayirimɛ minan gɛlɛya ko ye ka sababu kɛ nin dankariko ninnu ani siratigɛw sababu ye n'o Gawo sigidala mɔgɔw kɛlen bɛ ka wuli ka kulekan kumakan bila ko ka dɛmɛ lase u ma ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔnenw kan ka walawala aw ye sisan ka tɛntɛ aw ye an ka jɛmukan kɔnɔna na awa an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna k'u bisimila awa an ka Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la nin ye Kayatu Tarawele kumakan ye bi alamisa donya in na octobre kalo tile 5 san 2023 la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Faransi jamana ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ k'u bɛna u ka sɔrɔdasiw ka labɔli daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Niger jamana kan awa ko nga Niger jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko ayiwa condition de bɛ u ka sɔrɔdasiw labɔli la u ka jamanaw kan Mohamed Toure bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn France sɔrɔdasiw ka laseli nin kɛra dɔgɔkun caman kɔnɔna na Paris ni Niger sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ kuraw cɛ minnu ye fanga ta juillet kalo o tile 26nan na an bɛna an ka bɔli baara daminɛ nin dɔgɔkun nin na cogo ɲuman na lakana dafalen na ani jɛkafɔ kɔnɔ ni Niger jamanadenw ye sɔrɔdasi baarakɛlaw y'o fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen France jamana lasigiden min bɛ Ɲamɛ o bɔra jamana kɔnɔ fanga ni y'a ɲini ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ jamanatigi Emmanuel Macron min tun y'a ɲini ka Niger kɛ ɲɔgɔn nafama ye y'a jira septembre kalo o tile 24nan na ko Faransi sɔrɔdasi 1400 bɔra jamana kɔnɔ san laban na sɔrɔdasi minnu bɛ bɔ o yɔrɔ la olu mago bɛna kɛ datugulan na walasa k'u ka ɲɛfɛ jɔyɔrɔ bila kɛnɛ kan sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ y'o fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ dɛmɛni kɛ fanga belebele na pankuru fiɲɛ bɔyɔrɔ la min bɛ faba la Ɲamɛ kɔ kan Niger sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye jaabi di u ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bilala fiɲɛ sira fɛ ka kunnafonidilaw kan alamisa don k'u bɛna k'a lajɛ ko nin bɔli nin bɛna kɛ ka ɲɛ n'an ka nafaw ye an'an ka saratiw ye sɔrɔdasi 400 minnu sigilen bɛ Walam Niger tilebi fɛ olu de bɛna kɛ fɔlɔw ye ka bɔ yen u y'o fɔ kunnafoni sɛbɛn nin kɔnɔ Ɲamɛ pankuru fiɲɛ bɔrɔ Faransi sɔrɔdasi fanba sigilen bɛ yɔrɔ min na o bɛna tiɲɛ o kɔfɛ san laban na ni waati nin na Ɲamɛ bɛ Faransi ka pankuru bali a ka jamana sanfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye dayirimɛ minan ye o gɛlɛyalenba de bɛ Gawokaw fɛ yen nɔ ka sababu kɛ dansogokɛlaw ka siratigɛw bato siraw ani yɔrɔ caman dumuna u ka sumanw bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka Gawo dugu la sɔrɔ o siraw bɛɛ datugulen don ka fara o fɛnɛ kan Niger jamana bɛ ɲangili CEDEAO ka ɲangili min fɛnɛ kɔnɔ o fɛnɛ ye dɔ fara a kan Abubakar Toure n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Gawo bɛ kuma a kan lakanako ta fanfɛla la Gawo region kɔnɔna na nin dɔgɔkun laban in min ye kan n'o ye sɔrɔdasiw dagayɔrɔ minnu kɔni bɛ yen bin kɛra olu kan an b'a jirala k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile kelen san 2023 sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Banba n'o bɛ sɔrɔ Burɛn o cercle kɔnɔna na bin kɛra a kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen octobre kalo tile 4 san 2023 u ka dagayɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko Tawusa o fɔnɔ bin kɛra a kan binkani fɛn fɛn kɛra jɛkulu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko SEMA olu b'a jira k'a fɔ ko olu nɔ bɛ a la
an b'a jira k'a fɔ ko min ye nin bɛnkanni nɔ ye hali bi kibaruya wɛrɛ ma di min ye a ko labana cogoya min walama min kɛra i ka dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka bɔ sɔrɔdasiw ɲɛmaw yɔrɔ n'an b'a fɔ ko état major général des armées an b'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min kɔni ye sansara o danbɛ Gawo fantan a naani bɛɛ lajɛlen min ye i ka dɔn jihadistes u kɛn bɛ ka i ka dɔn sansara da an ko ma ko embargo o embargo in an b'a jira k'a fɔ ko Gawo ani Douentza furancɛ o datugulen don min ye ka bɔ Alger ni ka na Gawo o fana furancɛ datugulen bɛ ba sanfɛla n'o ye ka bɔ Tɔnbɔkutu ka na Gawo o sira in fana o lajɔlen don jihadistes fɛ an b'a jira la tuguni k'a fɔ ko min ye Gawo ni jateminɛ kɛra an b'a jira k'a fɔ ko ka bɔ Bɛnɛ Lomé min ye suman ani fɛn fɛn bɛ ni o ye dumunifɛn ye a bɛ bɔ nin port ninnu de la ni ka se Gawo CEDEAO kɛn bɛ ka embargo min sigi Niger da la o fana kɛra sababu ye min ye nin yɔrɔ kofɔlen a siraw u ka datugu ka sababu kɛ Gawo ni Bɛnɛ Niger de bɛ sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ an b'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ gɛlɛya belebele min kɛn bɛ ka hakili wuli ka a ɲɔɲa Gawo kosɛbɛ Abdul Nasir Idrissa Gawo VOA Bambara tɔgɔ la a y'a faamuya k'a fɔ ko nin tun ye Abdul Nasir ka laselikanw de ye sisan an bɛna fɛn min ye Abubakar Ture ale bɛ kuma dayirimɛ minan ko gɛlɛya kan Gawokaw fɛ yen nɔ ne ye Gawo sigidala mɔgɔw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kumakanw ni welekanw bila dɛmɛ na an k'a lamɛn ka tɛmɛ n'a ye ayiwa sisan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye o taabolo ninnu ye ko olu ma se an ka nɛgɛw kan ayiwa an bɛ tɛmɛ n'a ye sisan Alifuseni Alaji ale ye bɛ kuma na an ye lakanako taabolo ka tumutu mara kɔnɔna la an k'a lamɛn ka Mali dugukolo segi a taya la o baaraw daminɛna u bɛ to senna ka ɲɛsin yɔrɔw ma minnu tun bɔsira Mali la ka sanga ni malidenw dɔ ye minnu y'a baara kɛ kama sɔrɔ u m'u yɛrɛ dɔn malidenw yala laseli do min kɛra Mali sɔrɔdasiw ka kumalasela DIRPA ɲɛmɔgɔ colonel Danbele fɛ waati min na Mali wolomasiri tabaw bɛ ka taa ni u ka kanabila baaraw ye Kidal marabolo fan fɛ o de hokumu kɔnɔna la Mali wolomasiri tabaw ni kulu marifatigiw dɔ ye karaw kɛ ɲɔgɔn na nin dɔgɔkun in na kɛrɛnkɛrɛnyana tarata dɔn Octobre kalo tile saba san 2023 mankanba dɔ kɔni kun mɛnna Tɔnbɔkutu kaw fɛ o mankan kun ye muguyugu pɛrɛntan mun kun wulila Mali wolomasiri tabaw ka tɛmɛ sira fɛ bɛr sira kan n'o ni Tɔnbɔkutu cɛ kilomètre 60 o waati kelen na Tɔnbɔkutu mara lakɔliw sera ka taa nin dɔgɔkun in daminɛ la nga o bɛɛ la lakɔli 190 bɔɲɔgɔnko kɔni datugulen don ka sabu kɛ lakanabaliya ye k'a daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen laban in na ka n'a bila kunu la Mali wolomasiri tabaw kɔni ye sikanama dɔw minɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna yɛrɛ la laadala seli mun ye mawludi ye a seli kɔni sera ka ɲɛnamaya Tɔnbɔkutu kunu araba Octobre kalo tile 4 nga danfara bɛ ɲina ni santɔw ta cɛ bɛɛ b'a dɔn sisan kana Tɔnbɔkutu a ma nɔgɔ lakanako ta fan fɛ o de la Tɔnbɔkutukaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ n'a ka caya caman kɔni bɔra o jama la ɲina ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye DIRPA ye n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni so ɲɛmɔgɔya so ye a ye laseli sɛbɛn bila n'o ye communiqué ye min kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw bɛ u ka baaraw kan u ka lakana taabolo baaraw kan Mali kɔrɔyan fanfɛla la awa u ko Mali sɔrɔdasiw ye ngara caman da dasogokɛlaw la o baara ninnu senfɛ Almustar ani Nampala awa ko u ye taabolo gɛlɛnw fana bila sen kan yaasa ka se ka lakana sabati Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan nin y'a tile 4 ye bi woromasiri tabaw bɛ wurikajɔw la Mali yaasa ka taa lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal marabolo kɔnɔ u ka o taama sen fɛ kunu Octobre kalo tile 4 u ka kunnafoni di soba ɲɛmaya laseli kɛ ko jatigɛwalikɛlaw tun bɛ fɛ ko ka bin u kan ko kura ye Almustras Gawo marabolo kɔnɔ ani Nampala nga DIRPA ka fɔ la ko nin banbagati maa ninnu mu sago sɔrɔ ko sabula sɔrdasiw y'u buntɛ ni marabolo 2 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u karilen kɔ ɲɔgɔn na ko min ye u ka tiridɔbiw ye ko olu si lajɛlen ma mako ɲa ka daa kan k'u ye labɛn kura minnu sabati DIRPA y'a yira ka fɔ k'u ka wurikajɔ in yɛrɛ sen fɛ k'u ye banbagati maaw ka pick-up dɔw ko k'olu tiɲɛ Tikirifinaji dugu la Nampala marabolo kɔnɔ a y'a yira fɛnɛ ka fɔ ko o don kelen n'o tun ye kunu arabadonya ye ko o wula ko min ye Tawusa baraji ye ko cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn k'u ye tiɲɛniba kɛ a baraji kofɔlen na ko min ye u ka sanfɛ pankuru duguma kɛlɛcɛw
ko nunu bɛɛ lajɛlen ye u ka cɛsuru sabati min yɛrɛ kɛra sababu ye ka banbagaci maaw ka minɛ caaman tiɲɛ ani maa caaman fɛnɛ ko olu bɔnɛna u nin na diripa ka fɔ la ko na fɛlaw ni dabaliw kɔni bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka jatigɛwalikɛlaw olu si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ko min ye u ka cɛsiri n'u ka timinandiya ye ko ni dɔ ma fara u kan ko fosi tɛna bɔ u la. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye mɔgɔ 49 ɲɔgɔnna fagara Rusiw ka sumanfeere magasin gosili senfɛ Kharkiv ka sigida la ka taa Ukraine jamana kɔrɔyan fanfɛla la Ukraine marabagaw ka laseli la. Président Volodymyr Zelensky tun ye laseli kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko a jate tun bɛ mɔgɔ 48 na o senfɛ ayiwa a ye a yira k'a fɔ ko Rusiw ka nin baara ninnu ye nijuguya baara karabalen kɛbaaw ye a ye kofɔli kɛ olu kan ayiwa ka tila ka u kɔfɛ dɔrɔn ɲɛmɔgɔyaso ka lakana ɲɛmɔgɔyaso y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ fagalen jate bɛ mɔgɔ 49 na. Armenie ani Azerbaijan bɛ ka jalakili bin ɲɔgɔn kan u ka fitinɛ bilali la u ka sɔrɔdasiw kan ka taa u ka jamana dancɛ fila ni ɲɔgɔn cɛla la bi alamisa in na u ma laseli kɛ kɔni mɔgɔ juginin ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fitinɛ bilenba in cɛla Baku ka Haut-Karabakh marayɔrɔ minɛliw kɔfɛ senfɛ. Armenie lakana kotigiso ale y'a yira k'a fɔ ko Azerbaijan ye tasuma bila u ka balo ta kɔnwa dɔ kan ayiwa ka taa Norabak o dafɛ Armenie dugu ka taa u ka jamana fila dancɛw la Azerbaijan fanfɛla la olu ka lakana kotigiso ye a yira k'a fɔ ko Armenie sɔrɔdasiw ye kisɛ ci u ka sɔrɔdasiw ka sigiɲɔgɔn sigida dɔ kɔnɔna na. Algérie ka bɛnkan labɛnni Niger sɔrɔdasiw fɛ ye waleya ɲumanba de ye ni laseli ninnu kɛra Nigeria jamana ka kɔkanko kotigi fɛ France 24 ka jakanso kan bi alamisa in na ne hakililajigi ye k'a fɔ ko diplomasi ye sira lakika de ye CEDEAO min kɛlen bɛ ka Niger bila jangili kɔrɔ ni waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fɛla belebele de ye ayiwa a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tasibila kɛ jamanaw ye minnu bɛ kan ka wuli ka jɔ kɛ ni waati ninnu na ko yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ Niger ka problème nin na Algérie jamana sen bɛ min na ayiwa ko CEDEAO ɲɛmaa bɛ CEDEAO ɲɛmaya bɛ jamana minnu bolo nin waati in na n kɛlen bɛ ka degun bila Niger sɔrɔdasiw kan ne bagabagali bilaliw kan ne fanga bɔsili jagoya bɔsili ye u la. Zach Prod. Facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw k'a fɔ an ɲɛna a bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la halisa awa tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin y'an donni an ka jɛmukan tako 2nan kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ a la nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 2 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan ayiwa Radio Parisien n'o bɛ to Miakaw fɛ San Mara la an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan
an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 98.8 kan radio Paris 5 kan awa Gawukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ n'o ye www.wabambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na nin waati in na an ka pagew kan Facebook, YouTube ani Instagram ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ka kɛɲɛ ni duniya jamana bɛɛ ka taabolow ye Mali jamana l'école karamɔgɔw olu fana bɛ kan ka u ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya u ɲɛnamayaliw saliw kɛ bi nka a sen fɛ u ye kofɔli kɛ kosɛbɛ gɛlɛya minnu bɛ u ka baara siraw kan Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen o ɲɛnamaya kɛnɛ kan mun ye lakɔli karamɔgɔw ye u kɔni ye laɲiniba dɔ kɛ n'o de ye ko halisa kalan o ka to ka kɛ mun ye lakɔli karamɔgɔw ye olu kun hali u tilalen kɔ kalan na Bagayoko Jahara Tarawele n'ale ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasatɔn maa dɔ ye an ka ale lamɛn. Ni jamana ko ko a mago bɛ karamɔgɔ ɲumanw na jamana yɛrɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye ka karamɔgɔw la former karamɔgɔw mago bɛ fɛnɛ bɛ kalan de la o I bɔra ni kalan min ye I tilalen o ti bɔli kɛ o san o san fo kalan ka lakuraya parce que fɛn kuraw de bɛ na kuma bɛɛ kalan kuraw de bɛ na fɛn wɛrɛw de bɛ na fara kalan taabolo kan min bɛ se ka karamɔgɔ dɛmɛ a ka se k'a ka baara waleya donc état kan gouvernement ka kan ka se ka olu moyens bɛɛ de bila en place formation b'o la sarako b'o la sara ka kɛ a kɛ kuma na parce que n'i y'a mɛn ko école karamɔgɔ I bɛ na baara la I bɛ baara kɛ o k'a sɔrɔ I hakili sigilen don saraw ka kɛ a kɛ wagati la a ka kɛ a kɛ kuma na école karamɔgɔ ka hakɛ ye min ye n'o ye formation yɛrɛ ɲuman ye a ka se ka o sɔrɔ gouvernement fɛ. Sɛbɛngafen bɛ n'ale tɔgɔ ko cluster éducation ni o ɲamaya n'o bɛ Mali ministériso min ɲɛsinnen kalanko ma ani UNICEF ma o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ɲinan kalanta la mun ye l'écoleso 1545 ye ko o de datugulen don Ousmane Almoudou n'ale fana ye l'école karamɔgɔ ye n'a ye kulu ɲama ye an ka ale lamɛn o ko kan. Effectivement école karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ Mali dɔrɔn tɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ ni ye UNESCO yɛrɛ mɔgɔw ka statistique lajɛ u ko diɲɛ bɛna mɔgɔ jɔ million école karamɔgɔ million 69 la donc o tɛ Mali dɔrɔn ye donc mais Mali ta kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ an sinsin o de kan parce que an bɛ Mali dilan k'a fɔ école ko gɛlɛya bɛ yen n'i ye yɔrɔw lajɛ école caman datugulen don certes a bɛɛ datugu kun tɛ ko école maître tɛ yen mais dɔw ta fana ye insécurité mais caman bɛ yen a datugu kun yɛrɛ ko école karamɔgɔ kɛlɛ donc n'an ye kuma kɛ an bɛ hakili yira ɲɔgɔn na hakili falen yira ɲɔgɔn na pour que an ka se ka solution sɔrɔ an ka se ka dɛmɛ surtout que a bɛ san damadɔ bɔ Mali gouvernement tɛ ka recrutement ba kɛ école karamɔgɔ kunda donc nin bɛ se ka sababu ye k'u hakili jigin k'a fɔ u kana ɲina école karamɔgɔw kɔ. O la sa nin kɛnɛ kɔfɛlen in ka halisa mun ye lakɔli karamɔgɔw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ lakɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ ko o de bɛ yen u ka baara fanba o bolo kan yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ o la Adama Fɔnba n'ale lakɔli karamɔgɔ ye n'ale yɛrɛ bɛ wasaden bulon kɔnɔ bi an ka ale lamɛn o kan. Ni ye ministre ka kuma lamɛn ka conférencier ka kuma lamɛn I b'a ye k'a fɔ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka miiri k'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ karamɔgɔ ko dɛsɛ la an ka kalansow kɔnɔ mɔgɔ kelen tɛ se k'a fɔ ko ministre kelen ou bien CNT kelen ou bien fɛn mɔgɔ kelen tɛ se il faut que acteur fɛn fɛn min bɛ yen nɔ éducation ko la u bɛ de k'i sigi ni yɛrɛ nana cogo di ayiwa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la. I ka dɔn k'a fɔ ni lajɛrɛ in yɛrɛ a bannen kɔ hali k'a sɔrɔ nin don in kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛn lakɔli karamɔgɔw ma a caman de y'u senfa ka taa kilasiw kɔnɔ ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kun cogo min na Mali sini o bɛ se ka labɛn cogo min na Mohamed Daɲogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan an ka Abubakar Ture n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Gawo ka laselikanw lamɛn a bɛ kuma la fɛn min ye Gawo sigidalamɔgɔw ka welekanw ma ka bila ka kɛɲɛ ni dayirimɛminɛn gɛlɛya ye. An bɛ se ka min fɔ bi bi in na Gawo sugu tali a man di sabula daradumuni sɔngɔw ka gɛlɛn kosɛbɛ an munumunu dugu kɔnɔ ka mɔɔw ɲininka n'u hakili ye an sera ka min sɔrɔ Barajal I t'o walawala an ye. Dala dumunifɛnw ale kɔni sɔngɔw yɛlɛlen don an bɛ tuma min na I n'a fɔ bi a sɔngɔ yɛlɛkojugu an ka suguw kɔnɔna na o bɛ se ka ye ka tila k'a faamuya I n'a fɔ ni maa ninnu b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na u ɲininkalen Gawo dugu kɔnɔ. Bi kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛna an t'a dɔn an bɛna ko min kɛ cogo min na malo bɔti kelen
a bɛ 200 la bi n'i ye sukaro ta kilo kelen o ye 160 demi kilo o ye 80 n'a fɛ olu ta tɛ se k'a fɔ an se ka mun fɔ bi dɔrɔn denba bi gɛlɛya kɔnɔ a dɔw olu tɛ hali dumuni sɔrɔ tile kɔnɔ siɲɛ 3 500 nasɔngɔ o tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ hali tilela kelen an bɛ nin gɛlɛyaba de kɔnɔ ne ka weleli da kan o ye mun ye ka ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma u ka nin ko in lajɛ n t'a dɔn yɛrɛ ne bɛna min kɛ k'a da kan ko gɛlɛya ninnu fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛ ninnu mɔgɔ caman kɛlen k'u ka komando kɛ ka o tɛ ka na nɔfɛ an min bolola baarakɛlaw ye ni dugu gɛlɛyala maa fɔlɔ min b'a ye anw n'o b'a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ye nɔnɔ tun bɛ 400 a bi a kɛra 500 tamaro o kilo tun bɛ 120 nka bi a kilo taara fɔ 200 la an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna fɛn o fɛn min kɛ nin ko ninnu ni minɛn sɔngɔ yɛlɛli o dabɔlen bɛ lakanabaliya min bɛ sen na ale ni ɲagatawale minnu talen don ne ka ɲɛsin Nigerlakaw ma ka bɔ CEDEAO yɔrɔ Najim Ben Zafat ale bɛ kuma an ye. Quand c'est cher, tu trouves, ça c'est une bonne chose, mais maintenant il y en a n'a ka gɛlɛ n'i b'a sɔrɔ o fana ka fisa nka a t'i ye ɲɛna fewu an bɛ ka baarakɛɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔw ye an tɛ se ka kulonkɛ kɛ ni fɛn dɔw ye an kɛlen don ka layiduw dɔ ta bankiw fana na o fana gɛlɛyaw donnen b'o o kow la maa si tɛ se ka bɔ Ɲame ka na Gawo n'i bɔra Labizanga k'i bɛna Gawo fana i bɛ gɛlɛya sɔrɔ n'i bɔra Ansongo k'i bɛna Gawo fana i bɛ gɛlɛya sɔrɔ Gawo Sevare fɛrɛ foyi t'o la waleya wɛrɛ caman fana bɛ yen minnu bɛ nin gɛlɛya in kofɔ i n'a fɔ jamana ale jɔlibaliya minɛn olu sɔngɔ kan Albuhari Mayiga n'ale ye dutigi Aljana Banja a bɛ kuma ɲɛ an bɛ dingɛ de kɔnɔ gɛlɛyaw fana bɛ yen jagoko sira kan ni jagokɛla n'ale fana sɛgɛsɛgɛlen tɛ ni ɲɛmaaw ye a tɛ se ka sɔngɔ ɲɛnama sɔrɔ ni tuma o tuma ni minɛnw dayɛlɛla ni dɔrɔmɛ 1 dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 fo ka taa se dɔrɔmɛ 4 na ale kɔni b'a ta de ɲinina ale t'i fɛ kow ka jigin tuguni i n'a fɔ kow bɛna cogoya min na a 100 sara la 80 fana bɛɛ bɛ bɔ o cogoya kelen de la k'a da nin minɛn ninnu minnu sɔngɔw bɛ ka yɛlɛn ani magasinw olu minnu bɛ ka langoloya chambre de commerce maaw olu bɛ welewele da kan kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma Boubacar Diko n'ale ye premier vice-président ye chambre de commerce de Gao la a bɛ kuma ɲɛ an ka lamɛn. Au jour d'aujourd'hui, nous avons près de 60 finances stationnaires. Bibi na a bɛ taa se fo finance 60 ɲɔgɔnna na olu minnu dagalen bɛ Tombouctou wa tɔnniya hakɛ minnu b'u kan o ye a dɔgɔyalen o ye tonne 25 ye n'o tɛ yɛrɛ a bɛ se ka yɛlɛ fo tonne 80 olu bɛɛ lajɛlen bloquelen don k'a da lakanabaliya kan escorte fana tɛ yen o jagokɛla ninnu an bɛɛ lajɛlen hakili b'a la fɛn min bɛ sen na import export kɛla maa foyi tɛ yen ko min ni stock b'a bolo bi na an bɛ yɔrɔ min na Gao u ka magasinw kɔnɔ bi na Gao an ma foyi ɲini ɲɛmaaw fɛ f'u ka an bilasira u k'an dɛmɛ walasa ka se ka lakana sabati an ka kamiyɔnw ye u ka se ka na ka gɛlɛya dɔɔni wuli sigidaladenw kan. Pour alléger un peu la souffrance de ces populations. Gao Veoba Mara tɔgɔ la Boubacar Touré. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Wagner n'ale ye Rusiw ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛkuluba ye tun ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna yaasa u ni Chine kɛnyɛrɛ ye dɔ fɛ san 2022 waati la yaasa ka se ka tɛgɛda kɛ satellite ba 2 kan u bɛ se k'u ka gundo kunnafoniw baaraw kɛ ni minnu ye nin laseli ninnu yera bi labilala bi AFP nanzaraw ka kunnafoni sɛbɛn fɛ Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna. Ni bɛnkan in bolonɔbilala novembre kalo san 2022 kalo 6 o kɔfɛ Moscou ka sɔrɔ ka bin Ukraine jamana kan min sen fɛ Rusila jamana ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛbolo Wagner n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Evgeny Prigozhin bolo jɔyɔrɔ bonyana a koɲɛ la kosɛbɛ u ka kɛlɛdaga kɔnɔ sanfɛja talanw n'a bɛ wele ko satellite ka ja caman de yira ka Wagner ka kɛlɛbolo wulikajɔw la kɔlɔsi farafina gun kan ani ka fara u ka muguso kan min ma se ka sira sɔrɔ juin kalo waati o kɛra sababu ye k'u ka jɛkulu jɛnsɛn fo ka taa se a ɲɛmɔgɔba Prigozhin ale ka fatuli ma ale min tun lakodɔnnenba don ko Wagner ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛbolo o ngulomaba dɔ don a fatura utu kalo san 2023 i n'a fɔ nanzarala gunkana o lakanabolo ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la AFP ka kunnafoni di sow la bɛnkan dɔ o gafew yera kunnafoni
diso AFP fɛ min tun sɛbɛnnen don ngilɛkan na ani rusikan n'a bolonɔbilala novanburu kalo tile 15 san 2022 Chine jamana ka jɛkulu dɔ fɛ Beijing min bɛ wele ko Société Beijing News Technology ko LTD olu ye sanfɛ jatalan satellite 2 de feere a kun de tun ye ka fɛɛrɛ teliman dɔw ɲini ka taa Chine jamana ka nin cakɛda kofɔlen in ma n'o bɛ wele ko Shangyong Satellite Technology CGST Nikafrit o dugu kɔnɔ ni cakɛda kofɔlen sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a nafoloko sira dɔw tun bɛ latɛmɛ Rusula jamana ka kɛnyɛrɛ ye Wagner ɲɛmɔgɔ Prigozhin ale fɛ nafolo min bɔra ka don o koɲɛ la tɛmɛna dollar wari miliyɔn 30 ɲɔgɔnna n'o bɛ bɛn yang nafolo miliyɔn 235 ma min bɔra ka don ni sanfɛ subahana jatalan ye satellite la ani ka fara a labaarali o musakaw kan a bɛnkan bolonɔbilala fɛnɛ ka ɲɛsin baarakɛminɛw ma min bɛ jako kun kan n'a laɲinina o kɛra sababu ye ka kɛnyɛrɛ kɛlɛbolo Wagner a ka se ka ja caaman de sɔrɔ ni sanfɛ jatalan in ye n'o ye satellite ye Ukraine ani farafina gunkana jamana dɔw kan yɔrɔ minnu na ni Wagner kɛlɛcɛw tun dagalenba do ye i n'a fɔ Libi, Sudan, République Centrafrique ka fara Mali kan AFP a lase cogo min na nanzarala tɔn u ka kunnafoni di bolofara min be de ye ni kunnafoni nunu bɛɛ lajɛlen labila cakɛda min ma sɔn a tɔgɔ ka ye ni kunnafoni nunu koɲɛ la sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 40 46 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo Senantolanta kunda Mali la championnat première division min bɛ Mali cɛ kɔrɔbalenw kofɔ ɲina saison 2023 2024 ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ ni octobre kalo tile 7 sinikɛnɛ sibiri ko don hakilina kelen de bɛ club 16 fan fɛ minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndanw na ka to a sanfɛla la u kana jigi deuxième division na ka da kan club 16 cɛma ni saison kuncɛra club 4 de bɛ jigi 2 bɛ bɔ deuxième division na ka yɛlɛ o la olu bɛ kɛ club 14 ye première division na ka championnat professionnel ɲɔgɔndanw daminɛ san wɛrɛ saison na saison 2024-2025 ko don an bɛ se ka sigi ni cɛsiri de ye ɲina saison na club fan fɛ a tile fɔlɔ bolodacogo filɛ sinikɛnɛ sibiri octobre kalo tile 7 san 2023 stade du 26 mars la Bamakɔ nɛgɛ 16 danamana gosi Joliba Athletic Club ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen sinikɛnɛ sibiri nɛgɛ 18 danamana gosi Stade du 26 mars la Arsenal Talent Sport de Koro ATS ale ni 11 créateurs de ɲɛrɛla bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sibiri kelen na sinikɛnɛ Segu Stade Amari Ndawu la nɛgɛ 16 danamana gosi AS Bakarijan de Barawuli ni ASCO Association Sportive de Korofina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari nata octobre kalo tile 8 san 2023 Stade du 26 mars la Bamakɔ nɛgɛ 16 danamana gosi Stade Malien de Bamako ale ni USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen ana yɔrɔ kelen na nɛgɛ 18 danamana gosi US Kita ale ni AFE Afrique Football Elite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn nata octobre kalo tile 9 san 2023 in na nɛgɛ 16 danamana gosi Stade du 26 mars la AS Police ni AS Real de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen nɛgɛ 18 danamana gosi Club Olympique de Bamako COB ale ni AS Black Star bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata nata octobre kalo tile 10 san 2023 tile fɔlɔ ɲɔgɔndanw bɛ kuncɛ championnat kunda nɛgɛ 16 danamana gosi Stade du 26 mars la Bamakɔ US Buguba ni Binga FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don an balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in labɛnna chaque cero fɛ a laseliw kɛra o ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw sagolen to VOA ka kunnafoni siraw la nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ Mashallah, mashallah, mashallah. Baby, got it out for mashallah. Ni agana ni na nega for mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
c'est pas facile, oui, tu le sais.